Au cɛw ka bagangɛnna laharaw bɛ ɲininka bagan ninnu na an bɛɛ ye bagangɛnna an bɛɛ bɛ ɲininka an ka bagan na furumuso ye bagangɛnna de y'a cɛ ka du kɔnɔ lahara i ye ɛri o ɛri kɛ du kɔnɔ n'i ye san 10 de kɛ furu la a ɛri n'a miniti n'a seconde ala bɛ n'i jɔ k'i ɲininka o bɛ ji joli tiɲɛni ɲɛna an ka sira b'a la bi yan ni dɔw ye kilimu mɛnɛ bi fo sini su u t'a faga u ka sira t'a la u bɛ datugu ka bɔ ka taa dugu kɔnɔ kilimu bɛ ka marise so jalan na est ce que ala bɛ tiɲɛni fɛ ni bagan bɛ so kɔnɔ i b'a dɔn ko bagan de ye tiɲɛni ye a kɔlɔsili ma wajibi ye munna i tɛ bagan kɔlɔsi cɛ ka du haramu man ka k'a kɔnɔ k'i to yen ala kota man ka k'a kɔnɔ k'i to yen cɛmisɛnninw man ka na ni jɛnɛ a kɛ muso ye k'i to yen o ye kojuguyaw bolo bi yan n fatɔma alayi n fatɔma ɲɛ bɔra den jɛman dɔ de fɛ a nana o yira an na n fatɔma n'a bɛ so kɔnɔ n fatɔma n'a bɛ so kɔnɔ u t'a wuli fatɔma bɔra o taara anniversaire fêter la zo la u taara anniversaire fêter la nin yɔrɔ in na a y'o kɛ u bɛ nin yan de wallahi du kɛmɛ tiɲɛna musow aw de don a bɛ dama min dogo cɛw la a ka ca wa muso damaw an bɛ min dogo ɲɔgɔn na o de y'a to mɔgɔ mɔgɔ b'i den dogo la i jugu a juma musow fana na dɛ n'i ye muso wele k'a fɔ a ye bi ko ni den ni cɛmisɛn dɔ ye kare kun na dɛ i t'a jate minɛ e ni hɛrɛ farala ni wo de don n cɛ ye taji jɔ k'an bila kɔnɔ komi se bɛ n denw ye u bɛ taa bila ekɔli la a bɛ nkalonjugu n'an denw na heyi nin bɛɛ to yen min fɔ n ye k'a lamɛn ni mɔgɔ ko ko nin b'i den na i seko kɛ n'a t'i den na a banna n'a b'i den na i tɛna dilan mɛ mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ den dilan bi yan n'an yɛrɛ dama de b'a to an denw bɛ tiɲɛ den bɛ taa si kan sinamuso fɛ ani kamalen bɛ bɔ mɔgɔ t'a kalama parce que a bɛna digi sogo den ma e b'a sɔri kɔnɔ patisserie pate bɛ la e b'o digi kɔnɔ a ye sɔn k'a fɔ tan wa denw bɛ ka tiɲɛ i tɛ kuma o de kama dɔ ta bɛ tiɲɛ i tɛ kuma i fana den bɛ yɔrɔ dɔ la dɔ b'o labila jurudon jigi taga ye aw dɔ den bɛ mara i tɛ kuma o bɛ tiɲɛ ɲɛna ala b'a to yen dɔ fana tɛ sɔn k'i den mara i ta bɛ tiɲɛ musow aw de kan ka kɛ du kɔlɔsibaga ye denmisɛnninw ka don ɛri la denmisɛnninw ka bɔ ɛri la a seliko bɛ cogo di fajiri seliko bɛ cogo di du kɔnɔ kana sɔn ala ka kota i ɲɛna denmisɛnninw ka seli ɛri ko bɛ cogo di silamɛmuso ne b'aw ɲininka i bɛ se ka nin bɛɛ ɲɛnabɔ k'i to lɔgɔjɔ la a b'i sɔgɔma ko 18 heures muso bɛɛ ko k'an ka mun kɛ bi wari n delila ka américain dɔ lamɛn o don ne kasira dɛ ne ka ne hakili jigin silamɛmusow la ten a ko k'olu bɔra ko wari k'u ye miliyari sɔrɔ mɛ k'u pɛridira den na k'u ye nafolo sɔrɔ u ye du sɔrɔ entreprise baw b'u bolo mɛ k'u pɛridira den na silamɛmusow n'i hakili k'i ka du la i bɛ pɛridi cɛ la i bɛ pɛridi den na i tɛna wari sɔrɔ min ka jugu n'a bɛɛ i bɛ pɛridi ala la parce que ni muso hakili tɛ du la a hakili t'a yɛrɛ la a hakili tɛ denw na ko fo wari i laban bɛ kɛ diɲɛden ye n'i kɛra diɲɛden ye relation min b'i ni ala cɛ ala b'a tigɛ parce que ala tɛ diɲɛden fɛ i bɛ to o de la dɔɔni dɔɔni maaw b'i dɔɔni bonya n'i bonya bɛ tiɲɛ sutura bɛ taa dɔɔni dɔɔni i b'i to o de la i bɛna don diɲɛko la i b'i to o de la i bɛna don pariw la i bɛna don tɔnw na i bɛ fara gorobinɛw kan i farala taa tiɲɛ kan ni halakiden ye lahi i bɛ tila k'i sigi janti kan k'i bolo di da kɔrɔ ka muso ɲuman n'a denw lajɛ ni denw bɛ taa ko n'a denw donni a b'a kɔnɔ ko ka diɲɛ giri ko de bɛ wari sɔrɔ a b'a kɔnɔ ka si ka yaala ko de bɛ wari sɔrɔ i b'i si kɛ yaala la i bɛ min kɔ i t'a sɔrɔ n'i sabatira k'a den kalan k'a den ka kalan lajɛ k'a den ka ladamu kɛ o bɛ taa kɛ minisiri ye ka i ni den sɔn aw bolola sɔn aw
muso bɛ mun na yaala kɔ i bɛ tile bɔ k'a ban i bɛ ala ko jumɛn ka ko la wari bɛɛ bɛ sugu la kunun n'i kun donna silamɛ du kɔnɔ i bɛ musow de ye u bɛ denw sigilen u bɛ k'u kalan i bɛ musow de ye u bɛ tobili la i bɛ musow ye u bɛ so entretien na a ma falen bi heure dɔ bɛ n'i donna so kɔnɔ i bɛ mɔgɔ sɔrɔ yan musomanin joli ye kɔnɔ ta k'a tiɲɛ ka ba to sugu la denmisɛnnin joli ye kɔnɔ da waliden na a tiɲɛni bɛ so kɔnɔ hali an da tɛ se ka don a la musow hakili bɛ du la ka sɔrɔ i jɔyɔrɔba dɔ de i ka du kɔlɔsi i k'i cɛ ka bagan kɔlɔsi i k'a ka balo kɔlɔsi malo min bɛ kɛ t'a la a ye taa dɔw ka ɲamaminɛ lajɛ i bɛ da ala la walahi o tigilamɔgɔ de bɛ tila ka kɔngɔ se du ma ji don dumuni bɛ bɔ a ka ɲa dumuni min bɛ suma ka ta k'a tobi k'i hakili to ma o y'i ma wajibi ye dumuni kana dɛsɛ dudenw na wa dumuni kana bɔ muso de bɛ se k'o jateminɛ k'o bɛɛ kɛ an ka sirabaw la n'an b'a to baarakɛlaw bolo u b'a kɛ ka daga fa ka nafolo tobi k'a bila i yɛrɛ b'i kɔnɔ fa sugu la ka na i cɛ b'a kɔnɔ fa sugu la ka na n'an nana bi n'a ma se ka bila a b'a bɛɛ kɛ mana na ka taa bila ɲama na muso ka sira tɛ kuranko la ale ni ka lafiya dɔrɔn a ka sira tɛ jiko la a ka sira tɛ diɲɛ foyi la jɔyɔrɔ sabanan